Aa, a b'i ka ko ye tiɲɛ na. Puis ne ye tulonkɛ kuma fɔ a b'i fɛ dɔrɔn, a b'i sinna ka dɔrɔn ka taa ka so baara voyage ka sɔrɔ. Eh, tiɲɛ tiɲɛ. Aa, bon. Ni sɔgɔma. An b'a ni sɔgɔma. Baramuso. Somɔgɔw? Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Abidu. A somɔgɔw dun? Baasi foyi tɛ ka somɔgɔw la. Yen mɔgɔw b'i fo. Sira mɔgɔ ɲuman. Aw kɛnɛ? N fa ni baw bɛ. Baasi tɛ yen. Nse. Nba. Abidu. Eh, mɔmuso. Ne min nana su rɔ ma ye, n ko sɔgɔmada in na n bɛna ne sɔn min b'a la. Ne ye tulonkɛ kuma de fɔ a b'i fɛ dɔrɔn. A b'i sinna ka dimi dɔrɔn ka minɛn cɛ ka taa ka so. Ee. Awɔ kɛ. Bura ye tulonkɛ kuma na ka minɛn cɛ ka taa so. Walayi. I m'a bugɔ? N m'a bugɔ, n m'a I komi fɔlɔ la i y'a bugɔ o. A ma t'o la so. O kɛlɛ banna o. O kɛlɛ Ne banna. tun fɛ kɔni o kɛlɛ kun kan ka ban dɛ. O kɛlɛ banna. E kumara a fɛ dɔrɔn. Ne kumana a fɛ dɔrɔn, an ye tulonkɛ kuma de fɔ dɔrɔn, a b'i sinna ka dimi dɔrɔn ka minɛn cɛ. Ɛɛ, n burankɛ, o sɔn ka nɔgɔn. E y'a wele, a ma e telefɔni ta kɔni? Ne y'a wele, a tɛ sɔn ka n ka telefɔni ta, a tɛ n ka appel ta foyi. Ɛ, n burankɛ, o sɔn ka nɔgɔn. Ne yɛrɛ b'a wele. Ah. Ne yɛrɛ b'a wele wa n bɛ taa a nɔfɛ f'u ka so. Baasi tɛ. Han, ne tɛ nin tɛ ko ye, nin ma nɔgɔn tan dɛ. O diya n ye dɛ. Han, n bɛ taa a nɔfɛ n'Ala sɔnna ma, n burankɛ. Awɔ. Foli kun don. Awɔ, an ce. Mamita. Ah. K'a ɲɛ bɛ. K'a ɲɛ bɛ Fatigana. A kɛra tile I bɛ fila kow yɛrɛ. kan yan. Ah, Fatigana, somɔgɔw? Tɔɔrɔ sen. A kɛra fama yɛrɛ. Walayi dɔɔni dɔrɔn. Nse. K'a ɲɛ b'i da. Walayi kan foyi A tɛ. kɛra tile fila yɛrɛ. Dɔɔni. Tan du a bɛ yen. A bɛ yen, baasi foyi t'a la. I b'a dɔn wa, ne yɛrɛ famana ka se Maramu yɛrɛ ka so kabini Maramu taara. E Ala. Hali ne ma taa yen yɔrɔ. Ɔ, komi ne yɛrɛ bɛ ka taa ci dɔ de la. Donc, sa. ee. Sabali yɛrɛ. An ka taa dɔrɔn, an tɛna mɛn quoi. Ɔ, ko ok, komi i ko ten. An bɛ se ka taa. O bɛ diya Sinon, i ne tun bɛ da ka taa wuli ci wɛrɛ de walayi. la. O bɛ diya n yɛrɛ yɛrɛ. I bɛna taama na dɔɔni dɔɔni. Allo? Eh mama, eh mama, ka ɲi dɛ, n yɛrɛ ye mɔgɔ dɔw ye, n bɛna olu ɲininka. N bɛ ka nale de i ka yɔrɔ la. I kun nana ne i terimuso min fɛ yen sa don dɔ la, f'i ko k'i bɛ yen nɔ, ne sera o yɔrɔ la ka ban, n bɛna taa o yɔrɔ de la, mais n tɛ du de dɔn. Ti ka na cogo ne m'a fɔ n k'e ka na. Mama yɛrɛ ka ko ninnu. Eh ne ba, ne ba, a y'a kɛ. Ne ba, ne ba, a ye ɲa ma koyi. Mun kɛra? Somɔgɔw? Tɔɔrɔ tɛ. Se. Ne ba, ne bɛ ka yɔrɔ dɔ de, a b'i ka yɔrɔ. Oui, ça va bien. Ok. Non, il y a d'aller. Eh, voilà. Wallahi. Non, bon, ni ne yɛrɛ ye dɔrɔn, i bɛ lafiya de quoi. Yeah, wallahi. Non, ni ne ye dɔrɔn, i bɛ lafiya yɛrɛ de quoi. Oui, yeah. Non, là, i b'a dɔn. C'est-à-dire ni ne ye ne bana de ala ye. Oh, ma belle, ça va? Ça va. Oh, Larry, ça va bien? Mama, i kun ɲɛna sa. E mama, i kunkolo ɲɛna sa. Wallahi. Ne ba yɛrɛ de civilisé don walayi. Mama, e ma e ka ko ninnu. Mama, ne bɛ fɛ ka taga ee appartement de la bi Harry. walayi. Ok, ici, ici, ba kɛ E hein? mama. Yala ka di sisan ma ye sa. E mama, ni ne ma taa. Mama, mama, i ma e ka parle min de ka di ne ma ye ne kɛra e yan. E ne sigilen na yan. Appartement na ka wari ɲini ka d'e ma dɔrɔn, a ma nɔgɔn ma. Ni Maram de bɛna taga o. Maram bɛ nalen, an bɛna taa. Ok. Mama, mama, yɔrɔ Maram tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. I ko mamu tɛ ka bɔ Maram kɔ. Ɲam. An t'o fana da. E k'e ka nin kuma lamɛn ma Batoma. Batoma, n ko Batoma, Batoma ye nafigi. Batoma, fɛn min ne ma fara ne terimuso la, e hakili tɛ min na, a bɛ bɔ a la Batoma. Sa mɔgɔ lankolon fɛ yala dabila sa mam ta. Mama, e t'a kalama, Batoma, e Maram tɛ. Mɔgɔ ɲɛnama tɛ yɛrɛ. Mɔgɔ min bɛ furakisɛ ta k'a kɔnɔ ci. Batoma, ne m'a fɔ k'e ka Batoma, ne ma kuma, mama, kuma da Batoma Ayisa, n ye kan ka den Kuma da Batoma ɲɛna, mama. Maram cɛla filɛ nin ye, an kɔrɔ yan, mama, walayi ala yɔrɔ ma jɛ. Mɔgɔ mɔgɔ lankolon ne yɛrɛ dabala banna e la walayi. Est-ce que Batoma, yɔrɔ ne ye tungare ye, i ka fura ne ni Ah, i terimuso la, fana cɛ sa. tɛ, ɲɛ ko komi terimuso t'a bolo, o de la a b'o fɔ. Terimuso t'a bolo ko Hein? tɛ sa kan ka deli k'i k'i sen bɔ mɔgɔ lankolon sen na. Ale b'a na n'a turu i b'a fɔ k'u wɔɔrɔ. Ah? Mama, kan ka da Batoma ɲɛna, a ka fura ne ni terimuso la, kan ka da ɲɛna. I ka di n ye dɛ. An se. Nse, eh Mariam. Ça va. Ça va. Somɔgɔw? Se. Se. Eh Mariam, ça va? Ça me merci. Walayi, mama yɛrɛ ye n sigi san ka di ne ma. Ça va. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Batoma. T'i sigi a soli. Eh Mariam y'i sigi, terimuso tɛ nin bolo, nin y'a sigi de koyi, nin b'a sa cogo la tan. Eh Mariam, e dun m'i barika la Mariam, k'an bɛna taa appartement na. Eh mama. I y'a sɔrɔ mama bɛ taa dugu kɔnɔ, a bɛna taa ka segin ta ka taa. E tuma e tɛ mama ka ko dɔn, mama ka ko bɛ ban nin. Ko ne yɛrɛ kɛra mama ɲɔgɔnna de. Mamita, e t'a dɔn ne bɛ ka Batoma fa tila nin daminɛ. Ala, Batoma to yen sa Mariam, i ma e tɛ Batoma jugu la, Batoma ye ɲɛngo de. Batoma ɲɛ tana ye hadamaden fila jalen. Batoma bɛ ka nkalon tigɛ ka d'a ma e ɲɛna, ma la e ɲɛna. Ne ni Batoma tun b'o kɛlɛ la sisan sisan, k'e y'i kɔnɔ tiɲɛ. Batoma tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ. Ne dɔgɔnin de don, mais a tɛ ne ka ko foyi fɛ, assuré de don. Parce que mama bɛ fini ɲumanninw san ka di ne ma k'a feere, o dɔrɔn de don. Ah Mariam, e dun b'i labɛn ka na an ka taa appartement na. Walayi an bɛna taa appartement na, ne yɛrɛ tun nana o de f'i ɲɛna tantôt. Ah fɛrɛ kɛ k'i bɔra bɔ an ka taga pour que an ka kamalen sɛbɛlama dɔw sɔrɔ. I b'a dɔn ne ba taara voyage la, ne ba taara an ka village la, ne tante de bɛ yen nɔ. O de kɛlen don ka ne bila baara la, i ma ne a bɛ fɛngɛ. Oh mais Mariam, mama ye fini ka na an ka taa appartement na. Mamita, ne bamuso de voyage la, ne tante de bɛ yen nɔ, ka ci tɛ ban, ne tun bɛ baara de la. Problème t'a la, ko mama ye fini caman san ne sisan, e tɛ hali dɔ la ne yɛrɛ ka na. Walayi nin ka ɲi dɛ. Walayi o sisan han, dɔ bɛ yen nɔ o ma deli k'o don, n b'o d'i ma. I b'o don an bɛ taa appartement na. Yɔrɔ mama ye ko ne ye bi ko kana d'ale ma. E duma ka ne ba i ko e m'a bonya cogo ya. E ma ka mama fɛ. I t'a kunkolo la. Ee ko ne kana ni shawarma ye, ko ne kana ni shawarma ni pizza ye ko k'o d'ale ma. E Mariam, an ka cɛnin dun, waritigi cɛnin dun. E Mariam, ni ma nin fɛɛrɛ kɛ ka nɛgɛ nɛgɛ ka di yan pour que n ka wari bɔ n ka na di mama ma, ma bɛ fini san jɔ n ye dɛ. Ayi o ka nɔgɔn. Ne ka cɛnin o terikɛ bɛ yen nɔ. E dɔgɔmini. An b'o labu. Kotigi. Walayi. Ee. I b'a dɔn a taara appartement min yira ne na bi yan. Non n'i y'i sigi i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ni. An problème t'a la Mariam, an bɛ se ka kalo kelen kɛ nka hali n'an mana so komi baara fana b'aw fɛ yen sisan. Nin ne kalo kelen kɛ yen, ne ka tante a ko ka farin dɛ. Problème t'a la. Komi e y'o fɔ. An bɛ taa dɔrɔn an bɛ segin, an tɛ wuli an ka taa i k'i ka fini don. Mamita e bɛna taa, ne tɛ foyi f'i ye walayi taa. Kɔngɔ bɛ n'i sɔrɔ yan taa. An b'an da don a la. O mama se halisa. Ee an sera. An sera bi. O yan de don wa? Awɔ yan de don. Mama! Ee Fati, e bɛ taa min? I den muso binnen na. Muso binnen tɔgɔ ko nin ye Mariam sinamuso de ye. Mariam jumɛn, a kana Mariam min fɛ yen. E mama. E bɛ mun fɔ nin ɲɛna? Mun ee mun bɛ yen? A binna de. K'a bin cogo di? Malalɔ malalɔ ee cɛ wuli ka bɔ yen dɛ, mun bɛ yen? Mun kɛra? Han? Ee e ye jɔn ye? Ne ya? Ee e ye jɔn ye? E mama ɲininka kɛ, mama bɛ ne dɔn. Ee wuli malalɔ ee cɛ ɲɛ yɛlɛ sa, mun de kɛra de? Mama wuli wuli. Ee i sigi yan dɛ, mun kɛra? A ye ji jan ka min. Ka ji jumɛn de d'e ma, mun kɛra? Ji jan ka min. Ee e bɛ bɔ min? I ka mama ɲininka. E yanni e ka ne ɲininka, i tɛ mama ɲininka. Mama jɔn, mama bɛ min? Nin tɛ ne ka, nin ye ne ba de. Mun bɛ nin kɛ ba ye? Ee jiko to yen nɔ sa, nin ye mun de jɔn ye? Ji jan ka ɲɛf'i ɲɛna, ji jan ka min fɔlɔ, n sɔnjalen don, n bɛ ɲini ka faga. I ka sa, mun de bɛ yen? Han? Ni sɔn I bɛ tila nin bɛɛ la, an bɛ bɛrɛ ye yan koyi. Ni sɔn kalayalen de don. Ee e de yɛrɛ bɛ ka na kuma girin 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 an ka du kɔnɔ tan, e b'a e ni i yɛrɛ ɲɛfɔ ne ka ɲɛ ba ye. N bɛna ɲɛf'i ɲɛna sa. N bɛna ɲɛf'i ɲɛna, ne cɛ de ye, n bɛna ɲɛf'i ɲɛna, n k'i ka ji jan ka min sɔn. Ko dabila, n b'i tulo dayɛlɛ dɛ. Ni fa ni ba cɛ, ni ma sisi tulon k'i joli la, i k'a fɔ ma ko tu. Ne ma ne den e ka ne den ka makɔnɔ yan nɔ ni ala n makɔnɔ kana b'u E yɛrɛ ko ne bɛ siran ɲɛ, n bɛ taa n bɛ ne tɛ siran ɲɛ koyi, ni san pɛrɛn cɛ ne. Ee Jɛnɛ, e bɛna ne malo n sigiyɔrɔ la. Ee mama, kabako dan tɛ nin ye sa, k'e malo yɛrɛ. N sigiyɔrɔ gɛlɛya n bolo. E tɛ nin kuma tɛ ne bolo yɛrɛ. E tun man ka na nin cogo la tan. Ah munna e yɛrɛ mana yan yira ne la? Ne yɛrɛ yan yira ne la k'i terimuso ka so. Mais nin lamɛn, nin ye masa lebu de ye. Mun masa lebu ko kɛra? Nin ye lebuli de ye o. E b'a dɔn sɔn ne y'a fɔ ko den i ɲɔgɔnna denkɔrɔba bɛ ne bolo, ne m'o fɔ. E mama dɛ, ka den fana dogo. Mun e den fana tɛ dogo fɛn ye sa, e kɔni ma dɔn ne ye ne dogo don ne natɔ don sa. Ee yen sigiyɔrɔ, n dusu bɛ nin ka ci. Hali ka tila nin bɛɛ la, an ka bɛn an tila nin bɛɛ la, an bɛ bɛn n'a ye. Ɔ sisan e bɛ mun nɔfɛ sisan? E y'i ban ne fa la ka n'i sigi nin furu jugunin na, a cɛ yɛrɛ n'a ɲɛda kabako de don. Ne fa ɲɛna sisan cogoya min na, n'i ye ne fa ye, walayi i tɛ da la. E ma dɔn e y'a k'i yɛrɛ la, ne fa kɛra fɛn ye, mɔbili ko tɛ, wari ko tɛ, non an ka so yɛrɛ n'i y'a ye bi kabako de don. E ka taa sa, kɔfɛ an b'a kuma kɛ. Awɔ, kɔfɛ ka mun kuma kɛ? Ne bɛ taa so sisan, ne bɛ taa ɲɛfɔ k'i nana i yɛrɛ don furu jugu dɔ la yan nɔ. Ne b'a fɔ ne t'a fɔ, an tɛna ye. Jɛnɛ kana fɔ dɛ. N tatɔ min filɛ K'i ba de ye ne. N ka sira foyi Est-ce que mɔgɔ kan ka kuma i ba ma tan? Ee. Jana fɔra muso ma ko sabali k'i sigi furu la, i kan ka sabali. Ne b'o cɛ in kun don min na, ne ko n ko fɛn t'a bolo, ka n ban ka n sigi a kun. Ka na n sigi nin kun, ne ka fɛn bɛɛ ye n yɛrɛ wa hali a tɛ diya n na. N burankɛ tɛ n to yen, n buramuso tɛ n to yen. Ee Ala. Hey, ne ko cɛ bɛ min? Cɛ bɛ min? Donc i bɛ kamalen fana bila sen ka na manamanakan fɔ ne ma fɔ du kɔnɔ. Nin tɛ ne kamalen ye. Nin ba cɛ Nin min bɛ Maram cɛ kamalen faga, de ye, ni nin sa Maram kamalen de cɛ fɛ k'ale ye jɔn ye ka tɛmɛ ne kan. Maram kamalen de don, ne tɛ. Bilahi ne ɲɛ i jɔ n bɛ na n bɛ tila ka segin e fana kama n tɛ to yen. Ala. A fɔ ne ka furu koloni mɛnna sa. N ka samara don ɲina, n ka daga ladon ka bɔ yan. Ala, nin den na ale yɛrɛ jinɛ koyi. Eh Ala, n burankɛ yɛrɛ tɛ yan, ni n burankɛ ba bɛ se ka nin ko da la faga, an ka du bɛ n ka ci bi koyi Ala. N burankɛ. Mais e ka nɛ bana han, c'est mon fils, ne mago t'e la koyi. Mara min de don, e b'a fɔ ko ne kana ne bɛna ne tɛ manamanamɔgɔ bɛ i fini ko galo galadaga a t'e la o t'e la o. Mais ne ni mara min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. I ka na butiginin filɛ nin karenin kɔnɔ da la, yen de don, yirini sun bɛ da la. A jɔ yan yɔrɔnin na dɔrɔn. Ok, i jɔ n b'a dilan. Foyi t'a sɔrɔ yan nɔ. Ayi, foyi t'a sɔrɔ. An ka kan sɔgɔ parce que denmisɛnnin ninnu diyara n ye. Walayi tu me tues, i bɛ mɔgɔ faga walayi. Cɛ i b'a dɔn wa? Non, ne ba, i buti bɔ ne ba de don bi. E ma chérie yɛrɛ fɛnɛ n'o ye tarilen don. I ba ka ɲi yɛrɛ, i ba ka ɲi yɛrɛ. Merci. Yan sumalen don. Can voilà.